أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. Waleɲuman foli ani tanni an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, aw minnu sɔgɔlen bɛ to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An nisɔndiyalen ani an sewalen, an b'aw bisimila aw ka plateau mandi kɛnɛ kan, ladabu kɛnɛ. Lamɔcogo ɲuman a bɛ se ka sabati an ka denbayaw kɔnɔna na, an ka sigidaw kɔnɔna na, i n'a fɔ alisilamɛya diinɛ a y'a laɲini an fɛ cogo min na, i n'a fɔ laadala an n'an ka malimatuw de bɛ jɛ ka masala babuw kan, ni aw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. O hokumu kɔnɔna na, bi an ka malimatu minnu b'an bolokɔrɔ bi, a maa fɔlɔfɔlɔ o ye Seyida Fadima Yatara. Seyida Fadima, kɔni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen nɔ. E bisimila. An bɛ Ala tanu sa. A maa filanan o ye an ka malimatu ye, ale fana ye Zaharaw ye, Fatimatu Wanja. Seyida Wanja, kɔni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ, alhamdulilah. E bisimila an ka plateau kan kokura. Alhamdulillah. O hokumu kɔnɔna na, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na, an n'an ka seyidaw de don hali bi. Bi an ka masala o de bi tali kɛ kunnandiya taamasiyɛn min b'a la. Ni Ala sɔnna a ma, an ka malimatu ninnu u bɛ n'u nɛn don u ni o de ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka walanwalali kɛ, ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ kupan na cogo min na, an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. An ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ, an n'o tɛnku Seyida Fadima la. Seyida Fadima, n'a fɔra kunnadiya, an yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan an ka baabu bɛ tali kɛ kunnadiya taamasiyɛn la. Ayiwa, kunnadiya yɛrɛ ye mun ye yanni an ka se taamasiyɛnw ma? Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'an ɲɛ ka d'an ma, Ala k'an karamɔgɔ ɲuman ye, Ala k'an yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye, kira n'a bɔn'o kama, salala Muhammad. Seyida, an b'i fo i ka nin ɲininkali sanuman na. N'Ala sɔnna a ma, kunnandiya tamasire, kunnandiya yɛrɛ, kunnandiya de ye ka i yɛrɛ kisi ka bɔ kunnangoya ma. Sabula n'i y'a mɛn kunnandiya, o kɔrɔ de ye dɔrɔn ka i yɛrɛ kisi ka bɔ fɛn ma, fɛn min ma n'i balila ka bɔ o ma, o de ye kunnandiya ye. K'a ɲini k'a dɔn dɔrɔn fɛn jumɛn de bɛ yen n'o de bɛ se ka ne kunnandiya, k'an kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma, k'olu kɛwalew kɛ, o de ye kunnandiya ye. Mais ni i yɛrɛ o kɛwale dɔw yɛr'i la, a bɛ f'o ma, a bɛna contraire la, a bɛna kunnagoya la. O tuma kunnandiya de ye dɔrɔn k'i yɛrɛ kisi ka bɔ fɛnw ma, fɛn minnu bɛ se ka i kunnagoya. Ayiwa. Ayiwa, an b'i fo k'i barikada i ka nin walawalali ninnu na. Ayiwa, an tɛna don an ka baabu kɔnɔ. Ayiwa, an kɛlen kɔ ka kunnadiya dɔn k'o kɔrɔ faamuya ka ban, kunnadiya yɛrɛ taamasiyɛn o ye jumɛn ni jumɛn ye? Ala sɔnna ma, Seyida, Ala k'an bɛn sababa ma. Kunnadiya tamasire damadɔ de b'a la. Mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka jija ka o tamasire ɲuman damadɔ in ka a ye i ka kɛwalew la pour que i ka se ka kunnadiya. Sabula arabuw b'a fɔ u ka kuma la ko asayidu man wu'iza bi ghayrihi, ko maa kunnadi yɛrɛ de ye maa ye dɛ, maa min ni mɔgɔ wɛrɛ ta y'ale waaju, a y'a ye ko karisa ye nin kɛ, nin y'a sɔrɔ. E m'a ye kira taara ka taa sanayɛlɛ min kɛ, tamasere minnu yirala la, o bɛɛ de ye fɛn ye ni mumini fɛn fɛn bɛ, n'i y'olu mɛn k'olu kumaw lamɛn, e kan k'a to olu ɲɔgɔnna ka n'e sɔrɔ. O labɛnw de kan ka sabati. O tuma fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ ye min ye, o de ye azuhudu fi duniya wa ragabatu fil akhirah. O de ye k'i ban diɲɛ na pewu ka sɔrɔ ka lahara kanu. N'a fɔra ko k'i ban diɲɛ na pewu, n'i ye dɔw ɲininka ko ban diɲɛ na, a b'u ɲɛna ban diɲɛ na kɔrɔ ye n tɛ samara don, n tɛ fini ɲuman don, n tɛ dumuni duman kɛ, n bɛna n ban diɲɛ nɛɛma kow bɛɛ lajɛlen ma ka ɲɛsin n ka Ala dɔrɔn ma. O bɛ se ka kɛ yecogo dɔw la olu ka faamu na, mais a ɲuman ɲuman yɛrɛ ye min ye dɛ, o de ye dɔrɔn a ɲini k'a dɔn mun de ka di ne maa ye k'o kɛ. Mun de bɛ ma nisɔndiya n kɔrɔ, min de b'a to ma bɛ jɛn ma, o kɛwale o de ye bandiɲɛ ye, bandiɲɛna ye. Wa k'i labɛn fana mun de bɛ se lahara ma, mun de bɛ lahara ɲuman nɔgɔya n ye, o kɛli o de fana bɛ mɔgɔ se kunnadiya ma. O tuma a fɔlɔfɔlɔ de ye nin ka ban diɲɛ na ani ka i labɛn ka lahara ɲini. Inshallah. O y'a fɔlɔfɔlɔ de ye. N'Ala sɔnna a ma, Malimatu, an bɛ segin ka n'i ma ka d'a kan i bɔra ka fɛn minnu fɔ nin ye tantɔ, a kuma nafa ka bon kosɛbɛ, a bɛ maa caman kamana gan, mais n'Ala sɔnna a ma an bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ kunnasiri la inshallah. An bɛna an ka Malimatu nɔfɛ, Seyida Fatima Wanja. Ayiwa, Malimatu bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko zuhudu, ayiwa o kɔni ye surakakan ye ko ka ban diɲɛ na. Ayiwa, e yɛrɛ bɛ se ka tarifu jumɛn d'a ma walima walawalali jumɛn d'an ma hali bi zuhudu kan? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin wa ali baitihi ajma'in. Seyida, i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Inshallah. An b'an lamɛnbaga la ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo sanga ni waati la. N'an ko zuhudu, Ala kira b'a fɔ an ɲɛna sallallahu alayhi wa sallam a ka hadisa sanuman na, a ko azuhudu fi dunya qasrul amali wa shukru kulli ni'matin wal wara'u an kulli ma harrama Allah. Kira bɛ zuhudu fɔ an ɲɛna, a ko zuhudu ye qasrul amali, ko k'i nata surunya diɲɛ na, k'i nata dɔgɔya diɲɛ na, ka d'a kan diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ ban. Diɲɛ fini ɲuman laban o ye kasange ye, diɲɛ kɛnɛya o laban ye bana ye, a etaziw laban ye kaburudon ye. Ko a taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ n'o ye zuhudu ye, o de ye k'i k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na k'i ɲɛsin Ala dɔrɔn ma, diɲɛ n'a kɔnɔfɛnw, k'a ye k'a fɔ ko nin fɛn in bɛɛ lajɛlen bɛ ban. Kɔrɔ ko tu wa shukuru kulli ni'ma, ko ka Ala barikada a ka nɛɛma kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. Ala ye nɛɛma minnu kɛ i ye, ka Ala barikada a la. Ala barikadali ye mun ye? Ala ye nɛɛma min k'i ye, a dɔn ka yira, a to nɛɛma in ka dɔn i la. Sinon zuhudu tɛ k'a fɔ ko n tɛ fini ɲuman don, i n'a fɔ an ka malatɔ y'a fɔ cogoya min na, la zuhudu t'o ye. Hali waritigi bɛ se ka kɛ zahidu ye, o président bɛ se ka kɛ zahidu ye. Zuhudu tɛ k'a fɔ ko n tɛ fini ɲuman don. O la n'i ye nɛɛma, nɛɛma o nɛɛma ni Ala y'a k'i ye, fo nɛɛma in fana ka yira, ka Ala barikada ka nɛɛmaw la, o fana ye zuhudu dɔ ye. A dɔ ye jumɛn ye tuguni? Alwara'u an kulli ma harrama Allahu, ko k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma, fɛn o fɛn ni Ala y'o kɛ haramu ye i kan, ko o ko Ala ye o daga, ko o ko Ala y'o haramuya, e k'i jija k'i yɛrɛ majanya ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na. Nin de ye zuhudu ye. Kira bɛ min fɔ an ɲɛna sallallahu alayhi wa sallam, Ala k'an bɛn sababa ma. Amina ya rabi. An bɛ an ka Malimatu fo, Seyida Wanja, a bɔra ka nin walawalali ninnu di an ma ban diɲɛ na. A Seyida, ni aw tun b'a nin fɔ an ɲɛna, a kun kɛra an kɔnɔ de ko mɔgɔ man ka fini ɲuman don, ayiwa mɔgɔ man ka pari, i b'an ka dumuni duman don, parce que n'a fɔra ko ka ban diɲɛ na dɔrɔn, an hakili bɛ jigin o dɔrɔn de la, k'i i mana ye kuma o kuma ka fini furaselenw, fini nɔgɔlenw, k'i kunkolo ɲagasa. Ayiwa Seyida, an bɛ aw fo k'aw barikada aw ka nin walawalali na, an ye faamuyali sɔrɔ o la. Hali bi n'a sɔrɔ farankan b'i bolo, walima n'a sɔrɔ alikuranɛ sanuman bɛ fɛn dɔ fɔ an ɲɛna zuhudu kan hali bi, n'o ye ban diɲɛ na ye, i bɛ se k'o fana fɔ an ɲɛna n'Ala ka jɛn ye. Seyida, Ala k'an bɛn sababa ma. N b'i ka kuma sɔn ji na, parce que a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna ko silamɛya diinɛ in ye diinɛ de ye min bɛ mɔgɔ koron k'i mabɔ i ka nɛɛma ko bɛɛ lajɛlen na. O fɛn tɛ. K'i ɲɛ kumu k'i sigi. K'i ɲɛ kumu, awɔ, silamɛya t'o ye. A ko dɔrɔn de, fɛn min ye haramu y'i kan dɛ, i mabɔ o la, halalaw ɲini. E ma ye a k'i ma ko i kana jɛnɛya kɛ, o ka hakɛ to, mais a ko muso furu. O tuma zuhudu in bɛ na o kɔnɔna de la dɔrɔn, i b'a lajɛ dɔrɔn min ye haramu ye k'i mabɔ o la dɔrɔn, mais fɛn fɛn dagari ye kana ban o la. I y'a ye, o de dɔrɔn de a bɛ fɔ de ma ko zuhudu. O tuma Ala kumana zuhudu kan suratul fatir kɔnɔna na, bada ta'awuzu wal basmala, a ko ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayata ad-dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur. Sadaqallahu alazim. Ala kumana an fɛ a ka nin kuranɛ ba in kɔnɔ, a ko ya adamadenw, a y'a dɔn ko Ala ka layidu in tiɲɛ don dɛ, Seyida, n'i ye maa caman ɲininka, u b'a fɔ ko lahara ko in tɛ tiɲɛ ye. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la. Ala ne dɔw kuma cogo, dɔw yɛrɛ kɛwale, i yɛrɛ b'i ɲininka ko peut-être ko an bɛ dan diɲɛ in de kɔnɔ yan. Ee, an tɛ dan yan. Don yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen, o kɔrɔ ye ko wɛrɛ bɛ yen saya kɔfɛ, ko wɛrɛ bɛ yen. O tuma Ala ko an ma ko ya adamadenw, a y'a dɔn ko Ala ka layidu tiɲɛ don dɛ, n'o de ye ka aw lawuli ka bɔ aw kaburu kɔnɔ, k'aw ɲininka aw ka kɛwalew la, ka bɛɛ sara n'i ka baara ye. A y'a dɔn k'o ye tiɲɛ ye koyi. Wa aw k'aw jija diɲɛ nɛɛma fitinin ninnu, diɲɛ waati kunkurunin a n'a si dɔgɔmani, o kana aw nɛgɛn dɛ, o kana aw fili abadan ka bɔ Ala ka tiɲɛ ma, o kana aw nɛgɛn setanɛ ka modèle kuraw a n'a ka yɛlɛma yɛlɛmaw, o si kana aw fili Ala ma. A y'a bila aw kunna k'a fɔ nin bɛɛ bɛ ban, wa a bɛ laban min ma dɔrɔn, o ye jɔn i ye mun kɛ, i ye baara jumɛn kɛ ɲuman na, i bɛ sara n'o de ye, wa i ye baara jumɛn kɛ juguman na, i bɛ taa sara n'o de ye. O tuma an k'an labɛn k'a dɔn ka ban diɲɛ na, k'a bila an kunna k'a fɔ don wɛrɛ de bɛ yen, waati wɛrɛ de bɛ yen diɲɛ kɔfɛ, n'o ye lahara ye. An k'o de ɲɛsigi, sabula o de bɛ laban. Seyida y'a fɔ cogoya min na, i mana fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ, a bɛɛ de ye fu ye, wa a bɛɛ de ye banfɛn ye. I bɛ taa k'a bɛɛ to, a b'a fɔ a bɛɛ de ma ko tiɲɛ. O de kama mɔgɔ minnu b'a fɔ ko tan t'an bolo Ala ko in na, e ne ba jija tan ka y'i bolo dɛ, walahi ni tan ma y'i bolo Ala ko la, i bɛna nimisa. I kan ka tan yɛrɛ de sɔrɔ Ala ko la, sabula o de ye labanfɛn ye. N'i ye diɲɛ ɲini, n'i ka baara ɲinita bɛnna tan ma, i jija dɛ, 7 bɛɛ k'Ala ɲini na, i ka sɔrɔ ka 3 kɛ k'i ka diɲɛ ɲini, sabula diɲɛ in bɛ ban de, a bɛ taa laban min na o ɲiniba in, n'o kɛra i bɛ lafiya. O tuma Ala ye nin de fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ sanama in na. N balimamuso fana bɛna a ka kuranɛ aya fɔ ka fara a kan. Ala k'an bɛn sababu. Amina yarabi. An bɛ an ka malimatuba ninnu fo hali bi u ka nin walawalali ninnu na. An bɛna Seyida Fatima fana yɔrɔ, hakili la faranga bɛ fana bolo. Inshallah. Faranga min bɛ ka fara an balimamuso ta kan, o de ye tuma min na Seyidina Ali y'a laɲini k'a bɛ zuhudu ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Seyidina Ali ko azuhudu bayna kalimatayni fil Qur'anil karim suratul Hadid. A ko likay la ta'asaw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Ko zuhudu bɛ nin kalima fila ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔrɔ ye di ko mun kosɔn aw kana nata fɛn na, fɛn min taara ka aw dan, fɛn min taara k'aw dan, k'aw kana nata o la, aw kana nimisa o la, aw kana mɔnɛ o kɔrɔ. Wala tafrahu bima atakum, aw kana kafa ka yaada fɛn na, fɛn min ni Ala ye o d'aw ma, fɛn min ni Ala y'aw garisɛgɛ o la, k'aw kana jama ka yaada mɔgɔw ka mɔgɔ minnu ni Ala ma di olu ma. Ko zuhuru bɛ sɔrɔ nin kalima fila de kɔnɔna na. O la nin b'a yira ne ni e la k'a fɔ maa o maa ni e ko i bɛ ban diɲɛ na, maa o maa kɛra zahidu ye, o tigilamɔgɔ o tɛ mɔnɛ Ala ma a garisɛgɛ fɛn min na, a tigilamɔgɔ tɛ nimisa Ala ma garisɛgɛ fɛn minnu na, ka d'a kan fɛn minnu ni Ala y'o di mɔgɔ wɛrɛ ma k'o jɛ ale la, ale tɛ hasidiya, bawo ale b'a dɔn k'a fɔ fɛn in mana kɛ cogo o cogo a laban na a bɛ ban. Ani fɛnɛ a tigilamɔgɔ mana kɛ nafolotigi ye cogo o cogo la, a mana Ala ka nɛɛma sɔrɔ cogo o cogo la, a tɛ kafa ya da Ala ka danfɛnw ma, ka d'a kan nafolo in n'a kɔnɔ, nafolo in n'a fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ ban. A bɛɛ bɛ ban. A faamu cogo min ma Ala k'o di an ma. Amina yarabi, Ala k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Seyida Fadima, hakili la an kan ka taa taamasiyɛn filanan na. Ni ma fili. An ka hadisa fɔ. An ka hadisa labɛn. Awɔ, n'Ala sɔnna ma an bɛn'o fɔ. Hali bi an bɛ zuhudu in de kan. Zuhudu Ala kira fana kumana a kan. Kisi ni nɛɛma b'a n'a ka somɔgɔw kan. Sabula don la cɛ dɔ de nana. A nana ka na ɲininkali kɛ Ala kira yɔrɔ la. A ko Ala kira, n b'a fɛ k'i ɲininka dɛ. I k'an bilasira ni fɛn ye. Dullani ala amalin iza amaltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nas. A cɛ ko Ala kira ma, Ala kira, n b'a fɛ i k'an bilasira ni fɛn de ye, fɛn min n'i y'a kɛ Ala bɛna kɛ n fɛ, wa mɔgɔw yɛrɛ fana bɛna kɛ n fɛ. Rasulu ko a ma sallallahu alayhi wa sallam, a ko izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nas yuhibbuka nas. Rawahu Ibn Majah. Ala kira ko cɛ ma kisi n'a b'a n'a ka somɔgɔw kan, a ko n'i b'a fɛ i ka baara kɛ min b'a to Ala b'i kanu wa mɔgɔw fana b'i kanu, a k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ, a ko o de ye i k'i jija i ka ban diɲɛ na. N'i banna diɲɛ na, ka ban haramu kow la, ka ban ko o ko bɛ n'Ala ye dan sigi, i ka ban olu bɛɛ lajɛlen na. N'e bann'o la, siga foyi t'a la, Ala bɛ k'i fɛ. Wa o kɔfɛ tuguni, i ka ban mɔgɔw bolo ta ma. Seyida, mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'a natalen don mɔgɔw bolo ta la, mɔgɔw tɛ k'i fɛ dɛ. Bi i bɛna ka n'a fɔ karisa nin diyan, sini fana i bɛna ko karisa nin diyan, a laban na a b'a fɔ ko n bɔra. O tuma n'i y'i nata bɔ mɔgɔw bolofɛn kan, ka to Ala dɔrɔn, ka i garijɛgɛ ɲini Ala fɛ, ka i jigi bɛɛ da Ala kan, n'o kɛra mɔgɔw fana bi k'i fɛ. O tuma Ala kira kumana nin kan, wa a tilala k'a fɔ hadisa wɛrɛ la: man asba wa dunya akbaru hammuhu yalzamu Allahu ta'ala kalbuhu salas. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni diɲɛ dɔrɔn de kɛra e ka hami ye, hami yɛrɛ yɛrɛ foyi ma ye e la fo diɲɛ dɔrɔn, e ma ban diɲɛ na, e kɔni hakili la diɲɛ de bɛ to, i ko foyi Ala ko yɛrɛ tan t'e bolo fo diɲɛ ɲini dɔrɔn, e Ala bɛ ko saba bɛ yen, Ala b'o fana tintin e kan dɛ. Ala k'an kisi o ma. A fɔlɔ ye mun ye? Hamun la yankatu anhu abadan. Ala bɛ diɲɛ den ani diɲɛ ɲinina, Ala bɛ hami de bin a kan, hami min n'a tɛ ban abadan. Waati bɛɛ a haminen don. I bɛ taa sɔrɔ fini 120 b'a bolo armoire kɔnɔ, mais don o don a haminen don. Karisa, karisa ka uniforme bɛ yen, n m'o tigɛ fɔlɔ. Aa karisa, nin kan ka nin tigɛ, nin kan ka nin kɛ tan tɔ. Tuma bɛɛ hami de bɛ diɲɛ ɲinibaga kan. A ka hami tɛ ban abadan. N'a ye kelen sɔrɔ, hakili bɛ fila la, n'a y'o sɔrɔ, hakili bɛ dɔ wɛrɛ la, a nata tɛ fa abadan. Diɲɛ ye sogonɛgɛji de ye, a b'i nɛgɛn k'i nɛgɛn k'i nɛgɛn, i bɛ taa se yɔrɔ min i bɛ taa sɔrɔ a banna. O tuma diɲɛ, an kan ka diɲɛ de bila yanni diɲɛ k'an bila, o de b'an lafiya. A ko hamun la yankatu, diɲɛ ɲinina, mɔgɔ min ma ban diɲɛ na f'a tugura diɲɛ de kɔ, diɲɛ de kɛra a ka hami bɛɛ lajɛlen ye, hami de bɛ ale kan min tɛ ban abadan. O filanan, wa shugulun la yatafarragu minhu abadan, ani tuma bɛɛ ale koronnen don, tuma bɛɛ kungo dɔ b'a da la, a occupélen don, a occupélen don, a ka kungo tɛ ban dɛ. Tan t'a bolo koyi, Ala ko in tan foyi t'a bolo, hali wajulu k'i sigi ka Ala ta lamɛn, o tan t'a bolo. Sabula a bɛ sigi k'i miiri, a bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan, a bɛ k'i miiri de, aa n ka nin mobili in bɛ yan fɛ dɛ, aa n ka nin bɛ yan fɛ dɛ. Diɲɛ dɔrɔn de kɛra ale hami ye, a ma tan foyi di Ala ko ma. Munna Ala ye seli waati 5 in d'an ma? N k'a dira de yalasa an ka se ka surunya Ala la, yalasa an ka se ka hami, an hami an k'o bɛɛ da Ala ko de kan. O de la seli waati 5 in dira an ma. Mais diɲɛ ɲinina, ale banna o bɛɛ lajɛlen ma, ale kɔni hami bɛ min kan dɔrɔn, a ka diɲɛ min bɛ ban, min b'a nɛgɛ. O tuma ni diɲɛ ɲinina, Ala bɛ nin fana ba i kan, a ka kungo tɛ ban, tuma bɛɛ kungo dɔ b'a da la, dɔ bɛ jigin a bɛ dɔ wɛrɛ yɛlɛ. O tuma la a sabanan, wa fakrun la yablughu muntahahu abadan. N'o de ye fantanya ye, fantanya min ni a tɛ s'a a ban tuma ma abadan. Kungo min b'a da la, o tɛna to foyi t'a la, parce que fɛn fɛn b'ale bolo, ale ma wasa n'o ye, a b'o sanfɛta de ɲini, a ma nata ma fa diɲɛ na. Ni nata ma fa diɲɛ na, i bɛ sɛgɛn dɛ, i bɛ sɛgɛn. Diɲɛ dun ye mɔgɔ nɛgɛnna de ye, a bɛ ban. O tuma Ala kira ye min f'an ɲɛna, o de ye an ka an mabɔ nin na. Wa ni n bɛ se ka dɔ fara a kan, n'o ye Badara Ali fana ka kuma ye, a ko innama akhsha alaykum isnani, a ko ne bɛ siran n manton, n ka jamaw, n bɛ siran aw ɲɛ ni fɛn fila dɔrɔn de ye, fɛn fila dɛ, n bɛ k'o dɔrɔn de makara aw ye. O fɔlɔ de ye dɛ, tulul amli wa tiba'ul hawa, fa inna tulal amli yansiya al-akhirati wa tiba'ul hawa. طول العمل. O tuma a ko ni n bɛ nin fɛn fila dɔrɔn de jɔrɔ n'aw ye, n'o de ye waati janya ani ka tugu ni dungɔ kɔ. Parce que ni waati janyalen ɲɛkɔrɔ, e y'a diɲɛ bila waati de la, e hakili la k'a tɛ ban, k'a sɔrɔ mɔgɔ si t'a ban dɔn dɔn. A bɛ ban bi, e ta bɛ ban bi wa? N'i ka i ka don sera don min na, o y'i ka diɲɛ ban don de ye o. E ta bɛ ban bi wa, a bɛ ban sini wa, e t'a dɔn. Mais ne tugura dɔrɔn ka a bila i kunna k'a tɛ ban, ko o de bɛ mɔgɔ se kunnagoya ma, Ala k'an kisi o ma. Ani fana n'i tugura i ni dungɔ kɔ, N'an tugura ni dungɔ kɔ, ni dungɔ o ye sitani ka baara de ye, a t'i bila foyi la fo n'a kɛra nimisa ye. Ɔ ni mɔgɔ mɔgɔ tugura ni dungɔ kɔ, aa i b'a ye nɔ i tɛna se ka kunnadiya sɔrɔ dɛ. Ala k'an kisi o ma. O tuma nin de tun ye fɛn ye an ye min fara a kan. Inshallah. Inshallah. An bɛ an ka malimatu fo, a bɔra ka nin walawalali sanuman ninnu di. Siga t'a la, ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliba sɔrɔ ni bandiɲɛna ko in na. An y'a dɔn k'a fɔ ja bandiɲɛna tɛ ka ban fini ɲuman na, ka ban dumuni donw na, k'i yɛrɛ saniya, k'i yecogo cɛjugu, o si tɛ bandiɲɛna ye. Bandiɲɛna ye dakuruɲɛ kelen dɔrɔn, ka siran Ala ɲɛ, k'a dɔn k'a fɔ an bɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ sigi min na nin bandon de b'a la. An k'an ka labɛnw sabati, ka surafanaw ta, ka lahara ɲɛsigi. O de bɛ ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ. O de b'a to kunnadiya min fɔra a bɛ don an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ la. Ala k'a nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ an ɲɛsin malimatu ma, Fatumata Wanga. Ayiwa, taamasiyɛn filanan bɛ mun fɔ an ɲɛna? Alhamdulilahi rabbil alamin. Alamatu saada taamasiyɛn filanan de ye al-ihtimamu bit-ta'a, ihtimam bil ibada wa qira'atul Qur'an. Ko k'i mago don alabato la, k'i ka bato ta ba la, ani kuranɛ kalan, ka kuranɛ kalan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, ka tila k'a baara. O la n'an ye Ala ka kuranɛ ta k'a lajɛ, an b'a ye Ala b'a fɔ an ɲɛna suratu Zariya la ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, k'ale m'an da foyi kama jinɛ ni adamaden fo n'a kɛra an k'ale Ala bato. O la bato yɛrɛ ye anw dankun de ye. I danna fɛn min kama kɔni, Seyida, i kan k'i cɛsiri la dɛ. I kan k'i cɛsiri la, i ka nɔba b'o la. Cɛsiri kan ka k'o la, mɔgɔ sɔrɔ i ka se ka kunnadiya sɔrɔ. An kuma an bɛ ka kuma o kunnadiya min kan sisan, o de la kira bɛna cɛsiri diinɛ baara la. Ala kira bɛna fɔ an ɲɛna hadisa hadisul kudusi la, a ko wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Ko jɔn ma surunya ale Ala la ni foyi ye k'o ka di Ala ye ka tɛmɛ Ala yɛrɛ ye fɛn min wajibiya i kan. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Ko wa jɔn t'i yɛrɛ surunya ale Ala la fiyewu, jɔn ma wuli fiyewu i b'i yɛrɛ surunya ale Ala la, i bɛ Ala ka nafilaw kɛ, faridaw da o dira dicogo la, nafila fana k'i cɛsiri o la tuguni. Ko maa si t'o kɛ fiyewu fo Ala k'i kanu. K'i ka bato ta a ɲɛ ma, ka bato ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Ala ye fɛn minnu fɔ k'olu kɛ, Ala ko k'an kana fɛn minnu kɛ k'olu to yen. Ko maa o maa y'o kɛ, e tilala ka nafila seliw fana kɛ tuguni, i ye suw jɔ Ala ye. Mais o k'a sɔrɔ i kɛlen don ka farida ninnu kɛ fɔlɔ. O k'a sɔrɔ i kɛlen ka faridaw kɛ fɔlɔ. Ka d'a kan n'i ma ya k'i bɛ cɛsiri fɛn na, Ala ye i wajibiya fɛn min kan k'i k'o kɛ, a ye fɛn min k'i ka devoir ye fɔlɔ, i b'o de daminɛ fɔlɔ. Sinon e ma tila wajibi la, e ko e bɛna nafila la. Ka bonisi fara. Ala mago t'o la. Layidu ye min ye, fɛn min wajibiyara e kan fɔlɔ, i k'o pere de kɛ. Ko o de ka di Ala ye kosɛbɛ n'a bɛɛ ye. A ye min wajibiya e kan, i k'o da dicogo la. Ko Ala b'o de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan Seyida. O de kɔfɛ sa, wajibi dilen kɔfɛ, ka nafila fɛnɛ kɛ. Ko maa si t'o kɛ. O wale fila in kɛ, n'o ye k'i cɛsiri Ala bato la, ka tila k'i cɛsiri nafilaw fana na, fo Ala k'o tigilamɔgɔ kanu. Ni Ala ye maa min dun kanu dun, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Ko ni Ala y'ale maa min kanu, i b'a dɔn kunnadiya tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Kunnadiya tɛ tɛmɛ o kan. Ko ni Ala ye maa min kanu, ale Ala de bɛ kɛ o tigilamɔgɔ kulo ye. Ka d'a kan o tigilamɔgɔ tɛna fɛn lamɛn fɛn min man di Ala ye. Bawo Ala kɛra fɛ ka ban, ale y'a cɛsiri Ala ka diinɛ na fo Ala kɛra fɛ. Ko o tigilamɔgɔ tɛna lamɛnli kɛ n'a kulo in ye fɛn min man di Ala ye. Ale na wajulikanw de lamɛn, a na bilasiralikanw lamɛn. A ko wa basarahu allazi yubsiru bihi. Ko ale Ala na kɛ o tigilamɔgɔ ɲɛ ye, a bɛ filɛli kɛ ɲɛ min ye, ale Ala de bɛ k'o ye. Ka d'a kan o tigilamɔgɔ tɛna haramu ko lajɛ. Ale ka filɛli ta bɛna bɛn jumɛn ma? Kuranɛ kalanni k'a lajɛ ani ka baara kɛ n'a ye. Ka d'a kan n'an ko kuranɛ kalan, kalan in dɔrɔn tɛ, ka baara kɛ n'a ye, o de ye laɲini ye. Ani jumɛn tuguni? Wa yadahu allazi yabtishu biha. Ko Ala bɛ tila ka kɛ o tigilamɔgɔ bolo ye. Ala ye mɔgɔ min kanu, an kan b'o de ma. K'a bɛ kɛ o tigilamɔgɔ bolo, a ye minɛli kɛ ni bolo min ye. Ni Ala kɛra maa min bolo ye dun, o bolo in tɛna foyi kɛ fo n'a kɛra fɛn min bɛ bɛn Ala ma. O bolo in tɛna haramu nafolo minɛ, o bolo in tɛna wali nafolo suɲɛ, o bolo in tɛna don ko lankolon na. Nin bɛɛ sɔrɔla mun de fɛ? K'i cɛsiri Ala ka diinɛ la, k'i cɛsiri bato la. A lamji tuguni wa rijlahu lazi yamshi biha, ko Ala bɛ tila ka k'o tigilamɔgɔ sen ye, a bɛ tagama ni sen min ye, bawo ale bɛna taa wajibilikɛyɔrɔw de la, a bɛna taa ni sen ye Ala ko sumayɔrɔw de la, a bɛ taa ni sen ye misiriw de la. Ko ni maa min y'i cɛsiri Alabato la, walahi Ala bɛ k'i fɛ ka tila k'i kanda tuguni. Ala k'a kɔnɛ haya dɔ bɛ nin hadisa in sɛmɛntiya, ko wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ko mɔgɔ minnu y'u cɛsiri ale Ala batoli la, mɔgɔ minnu y'u cɛsiri ka diinɛ in k'a ɲɛma, ko siga fosi t'a la, wajibi don ale Ala kan a k'olu de kanda. Ala ka an fara kanda jɔnw kan, inshallah. Wa a tigilamɔgɔ fɛnɛ ko wa in sa'altani la utiyannahu, ko n'a ye ale Ala deli fɛn o fɛn na, a b'o d'a ma. Mɔgɔ min ye diinɛ kɛ a kɛcogo la, e ye Ala ka faridaw d'a dicogo la, i ye nafilaw d'a dicogo la, i tilala k'i jogo ɲɛ, Ala ye fɛn minnu fɔ i y'o kɛ, a ko i kana fɛn minnu kɛ i y'o to yen, ko n'i ye fɛn o fɛn fɔ Ala ye, Ala b'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Wala in ista'azani la u'izannahu, ko wa n'i ye tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ fɛn o fɛn ma, ko walahi ne Ala bɛ e kisi k'i tanga ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ma. Ka sabu kɛ mun ye? I ka makodɔn bato la. Ka sabu kɛ mun ye? I ye bato ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Ka sabu kɛ mun ye? E ye bato kɛ k'a ɲini k'a ɲɛdɔn, i m'a kɛ i komi mɔgɔ tɔw ta. Ka d'a kan an caman bɛ bato la bi, an b'a ɲini k'a ɲɛdɔn. Mɔgɔw b'a la, an yɛrɛ b'a la. Mɔgɔw b'a la, an yɛrɛ b'a la. Fɛn minnu ka ɲi o, fɛn minnu man ɲi, an kɛlen k'a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na. An t'a ɲini k'a ɲɛdɔn, an tila an t'a baara fana kɛ. Faamucogo ɲuman, Ala k'o di an ma. Amina ya Rabbi. An ka seyida fana bɛ yen. Inshallah, an bɛ an ka malimatu fo, Seyida Fatima Wanja, a bɔra ka nin walawalali minnu di, Ala k'a kɛ an n'a ma baraji ye. Ka da an ka waati n'a cogoya kan, baaraw ye waati la ko ye, waati ye an ta an tɛgɛ ma kosɛbɛ. An bɛ an ka kuma di malimatu Fadima Yatara ma teliya teliya la. Kuma laban min b'i bolo ani foli kan ka lase lajɛli jama ma, inshallah. Seyida, an b'i fo k'i barikada. Kuma laban min bɛ n bolo, o de ye dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen an k'an jija, an k'a dɔn an bɛ diɲɛ min na, to yɔrɔ tɛ, to yɔrɔ tɛ dɛ. O tuma an k'an jija, an ka ban diɲɛ na, an ka ban diɲɛ haramu kow bɛɛ lajɛlen ma, an k'an ɲɛsin Ala ma, an kana ɲinɛ Ala kɔ. O tuma an bɛ kuma laban ni min ye, o de ye foli de ye ka se an ka seyidu ma, n'o ye Seyidu Sherifu Usumani Madani Hayidara, an n'a ka denbaya sanumanw bɛɛ lajɛlen, an n'an ba sanumanw bɛɛ lajɛlen, ka se dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. O de tun y'an ka kuma. Alhamdulillah, foli belebele ye aw yɛrɛ taw ye, aw minnu sɔgɔlen b'an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na an ka baabu daminɛ na, an n'an ka malimatubaw de kun don, an ka masala kun bɛ tali kɛ kunnajɛya taamasiyɛn minnu b'a la. Alhamdulillah, an kɔni sera ka kelen walawalali kɛ ka sanga ni waati yɛrɛ cogoya ye. Ni Ala sɔnna ma, an ka sigida wɛrɛ nataw, ni aw an bɛɛ lajɛlen na bɔ kunpan na kunnadiya taamasiyɛn, an bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali sɔrɔ a la ni Ala ka diɲɛ ye. Yan n'o cɛ, an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Shukran lakum wa barakallahu fikum, ma'a salama.